Comment est-ce que je vais dire à Fifi que je suis désolé? Non. Fifi, pardonne-moi. Il va y avoir un jota là. Ou bien... Eh Allah, il y a femme ça. Il va y avoir un tessega quand. Bien fleuru minatoro, croyez qu'il y a farama. Ya fanyini, aga ya fanyini. Kelekenyo fe na fati kelela. Eh, ya fama. Fifi yo, ya fama. Angika ya fama. Ya fanyini, nganga ya fanyini. Kelekenyo fe na fati kelela. Enneni nyogonche. Ngokele mani. Ya fama. Finiga ya fama. Je pense que là c'est bon. Non, elle va me pardonner. Elle va me pardonner. Hey, Monsieur Jabi. Jabi. Il s'est levé à l'aide. Ouais. Il m'a dit qu'on sur le paradis. Effectivement. Mata. Il va la vérité vivre. Oh. On est là. Nous faisons un suivant pour le lafiya. Tiens, là, tiens. Fleur Bible. Jabi, il y a carré. Bon, tu sais, Bim Soumane fleur de sang. Nous, il y a toujours un dollar de fleur tagadima. Dorian Diane Natola. André. Nous, nous sommes connectés à fleur d'ima. Vraiment, au diable, le bon de Jabi. Il y a des gars qui n'ont pas été Bim Soumane donné. Ni il y a fleur tagadima. C'est qu'on va avoir un affaire de bicou. Les une famille, ça. Il va ramener le cocatomna. Et moi, fleur d'ima. Il faut qu'on refasse un autre cogné, il a dit. Nous, les filles, santatique, donc, on se mettait. Il y a mobile mondial. Aïe, nous, qu'on a droit. Une journée, faire sa boutique là. Aïe, fleur de dia. Il m'a dit, au Nata, je suis chaman, mais tu m'as dit non. Alors, la méga fille, Mousso va canodi. Natamala. Ça, c'est clair. Femme qui s'accroche à toi comme ça, elle est intéressée par quelque chose. Il faut faire attention. Mousso m'a envoyé. Mousso est resté à Chimay. Tu as compris? Ah bon? Qu'il aime bien bien. Ah bon? Il m'a dit non. Bon, bam tara voyage là, tara Canada. Ah ouais, ok, comment faut. Parce que si les gens d'autre na barayro là non. Bon, il appelle que Koufou a cassé 600. Bon, sur le jour vol là bora quoi. Bon, maroni éruption à ce qu'on connaissera. Ami follow. Bon, ama wele follow. Ah ouais. Non, là là nous. On ira bien là. Ça na soro. Sûrement aussi là quoi. Ouais. Peut-être que fatigue les femmes avec tant à donner, peut-être que les réseaux, après ça, l'air a essayé qui veut la mise sur Rome, mais ça va venir quoi. Ouais. Et allez t'as convaincu Fifi. Bon, d'où j'allais, Fifi Koki là d'abord. Aïe Koki là ben. Ataram? Bon, je ne sais pas. Ntara Rome n'a pas. À quoi il quoi bora? C'est la fois qui est au tarot dans Tchoukoudi. Monsieur Djabi, Mousso Bora, Nafoko, je ne sais pas où est-ce qu'elle est partie. Mousso, ta femme, tu ne sais pas où est-ce qu'elle est allée. Mousso Djabi. Hein? Woro Doronte, il a bagbatté, il a marié Kabi, il a souvent reçu un fadal, et Taroko Tararom Djabi. Comment est-ce qu'un homme peut dire ça dans la vie? Tu as c'est qu'il faut que tu comptes à Mousso Tararom. Hein? On peut Doukele. Mousso devait boire Tararom, toi tu es dans la famille. Une grande personnalité comme toi, comment est-ce possible? Karim, j'ai même la fille Mario. Observe ce que tu dis. Karim, ta femme Fifi, tu sais pas où est-ce qu'elle est partie? Ni Moussa, on avait boîte, tu t'en fous? Karim, ça va pas chez toi. Ça va chez moi, quand tu auras un problème, maintenant, comment le faire? Mais moi, je suis ton ami. N'a que l'année de la café, et mon ébi pour me faire. Il y a ton dingue pour me faire. Ne m'a pas fait qu'il y a préparé notre nom. Non. Et Moussa de Doua, ou bien Moussa de Doua. N'a eu quoi que boss sur ma affaire. Kataka Tula. Et comme on est beau là. Et Moussa, tu n'es Moussa ya. Ne de fou. N'a belénement. Avec dit et la poumena. Et fou qu'on fait ma faux qu'on y a Moussa ya. Et mon phone ya. Et Moussa, c'est la faute qu'on est à Rome. Il faut au moins une petite vérification. C'est ce qu'on a dit. La vérification n'exclut pas la confiance. C'est pas parce qu'il y a une vérification qui est de Donateo. C'est pas ça. Nous connaissons ça. John Mewili. Kademi Jo. John Mewili. Non mais ça. Wa.
yengaw be di baasi foyi tɛ ban baasi tɛ maa si la kɔni bi kɔni baasi foyi tɛ maa si la bi alhamdulillah voilà i yɛrɛ i teliya la dɛ awɔ o kɛra kari fɔlɔ minnu kan ka bɔ zoli la ka bɔ olu la tabarikala n'i ye ɲuman sera ka ban kɔni o ye ala ta n'o ye komi e ko telefɔni na kuma tɛ komi n yɛrɛ fana ye n sen bɔ kɔnɔ kɔrɔ joona ka sɔrɔ ka boli ka na joona ok n bɛ fɛ k'i lamɛn sisan min bɛ i b'o fɔ n ɲɛna ayiwa papa a ma juguya ala kana juguya n b'a fɛ i k'i sara an ka dugu maakɔrɔw la ka kuma n bɛnkɛw fɛ barisabu n b'a fɛ ka muso filanan ta Sinali ne bolo muso filanan ta ne bolo i bɛ ka presi a kuma ma se i bɛ ka baara kɛ sisan i bɛ ka dɔɔni sɔrɔ sisan de ye i fɛ sɔrɔ waati ye wa sisan fana i ka ko kɛ waati fana ye i ye denmisɛnnin fitinin ye i tɛ tɛmɛ san 25 san 30 muso filanan ko kuma a kuma ma se fɔlɔ papa e bɛ ka nin kuma fɛn fɛn fɔ tantɔ ne miirila nin bɛɛ la nka furu kɔni fɛnɛ tɔnɔ ye den ye dɛ ne bɛ nin furu in na a bɛ waati bɔ n ma se ka den sɔrɔ ayiwa ne dun t'a fɛ aw ka sa k'a sɔrɔ an m'aw mɔ den ye o fɛnɛ man di ne ye dɛ den t'e bolo den tɛ ne bolo den bɛ ala de bolo jɔn kana presse ala ma fiyewu k'i ma den sɔrɔ muso min b'e kunna tiɲɛ don bangi ka suma a n'a ti den sɔrɔ o tɛ kelen ye don dɔ mina kara e mina so in fa den la yan nɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma sigi n'a ye papa i b'a dɔn o n'a ta bɛɛ ne dun fɛnɛ t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka nin muso in ta ka ne to dɛ walayi ne t'a fɛ o ka kɛ dɛ vraiment Sinali mɔgɔ mana ko o ko dɔn i tɛ ko dɔn ka tɛmɛ i fa ni ba ka fiyewu muso bi ta kun dɔ de la muso bɛɛ tɛ tata ye muso ɲuman bɛ yen muso jugu bɛ yen n'i ye muso cɛɲɛ ɲuman ye k'a ta a bɛ kɛ sababu ye i bɛ muso min da e ka nafolo b'a da fɛ wa e b'o dɔn wa ubiyɛn e yɛrɛ ni b'a da fɛ e b'o dɔn wa papa ne tɛ ka nin sabali sa a ka maakɔrɔbaw lamɛn dɔɔni n y'a faamuya papa n'i ka kuma mɛn sisan i bɛ nafolo i bɛ baara kɛ n'i ka nafolo sisan nin waati in de kan ka to i kan ka fɛn dɔ de kɛ sini ma sinikɛnɛ ma i bɛ se ka fɛn dɔ k'i yɛrɛ mɛ sisan n'e peresera ka muso filanan ta muso fitininw ka dun u sinaya a ma nɔgɔ kuwa i y'a faamu a bɛ se ka u bɛ fɛn dɔ k'i kɔnɔ k'a k'i kɔnɔ tuma min na i b'i bala tuma min na dɔrɔn i b'i yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso la wa n'i yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso la ala k'an kunnaja k'an daga n'a ma kɛ sababu ye a la a bɛ kɛ saya yɛrɛ ni min f'i ɲɛna i hakili sigi k'a sɔrɔ don dɔ ne bɔtɔ y'a f'i ɲɛna k'i hakili sigi i ka sigi i ka baara kɛcogo la i ka muso ninnu ye ka to yen ne y'o f'i ɲɛna don dɔ ka tɛmɛ yan n m'o f'i ɲɛna wa mun b'a to i bɛ presse muso filanan daw la n'i ka kuma faamuya n'a sɔrɔ i bɛ muso filanan ta ne yɛrɛ kan ka fila de ta nka kelen bɛ e kelen ba de bɛ ne kunna bi o tɛ yen wa sabali sa i ka baara kɛ i hakili ma don o don muso ɲuman bɛ wolo dɔgɔtɔrɔso la n'i ma nin sɔrɔ don dɔ bɛna k'a la i bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka ɲi nin ye mɛ i ɲɛ bɛ nin na bi o min bɛ nin kɔfɛ i t'o dɔn sini a ye denmisɛn a ye hakili to maakɔrɔbaw dala kuma na o de ka ɲi sigi la n y'a faamuya n'i ko tɛ papa n y'a faamuya n'i ko n'o diyara n ye bon an bɛ dugawu kɛ moi je vais pas ça
est-ce qu'il y a faamuya kana to ka prépare ne kunna ne de furumuso do e furumuso tɛ ne kɔni hakili la kuma bɛɛ ka muso ɲininka i bɛ taa yɔrɔ jumɛn kuma bɛɛ ka muso vérifier a bɛna nin danayabaliya de a tɛna nin danayabaliya ye sa e muso de tɛ wa a bɛnnen de tɛ bɛɛ la a bɛnnen don e la a somɔgɔ dɔ ka na sisan ko ko monsieur Jabi i muso Fifi bɛ an mago b'a la e k'a fɔ k'i t'a yɔrɔ dɔn baarakɛɲɔgɔn mɔgɔ dɔw ka na ko Jabi i muso Fifi bɛ an bɛ fɛ ka surprise dɔ k'a ye ka cadeau dɔ d'a ma e k'a fɔ k'i t'a yɔrɔ dɔn a terimuso dɔ ka na ko monsieur Jabi i muso Fifi bɛ min a ka di n ye a kun y'a fɔ k'an ka taa yɔrɔ dɔ la tɔnsigi la nka an tɛ k'a ye et ta yɔrɔ dɔn o yɛrɛ tɛ maloya ye e ma wa toi en tant qu'une grande personnalité ta femme sort elle n'est pas accompagnée par la sécurité elle n'est pas accompagnée par un proche de toi comme moi elle n'est pas accompagnée par un membre du bureau et puis tu es là assise tranquille cɛ kuma e de y'a furu wa e de ye ne muso furu wa cɛ ne ko de f'i ye sa ne problème nana e tɛna fɔ ne ye la ne muso bɛ bɔ e ta taa yɔrɔ min na i cɛkɔrɔba Karim ne yɔrɔ depuis denmisɛnnin ne ye kankari di ye mun de bɛ to ka kuma ne fɛ k'i tɔn tigɛ cɛ n bɛ sen fili kɔnɔ a tɔ la dɛ i bɛ ka dan tɛmɛ mun de kɛra ne de furumuso don n'a ko k'a bɛ taa yɔrɔ min na mun ka di a ka taa n'i ye muso furu don min na i b'i ka sariya sigi kan ka bɔ i ka so k'i bɛ n'i ka sariya sigi ni muso kɔni t'i jɛn'a ye est-ce que i tulo b'a la désormais kana n'a fɔ k'i b'i i ka loi appliquer ni muso kan i ka loi t'a kan i y'a faamuya est-ce que i tulo bɛ n ka kuma na mun de kɛra cɛ n'a fɔra ko an ye teri ye cogo o cogo danw de bɛ yen hakɛ de bɛ ne ni e cɛ teriya kɔfɛ mun de bɛ ne ni cɛ baarakɛɲɔgɔnya de bɛ ne ni cɛ teriya ka tɛmɛ ka bɔ yen ne de b'i sara est-ce que i tulo b'a la bon ne de muso don hali ne ko ko an muso don o tɛ se k'e muso k'a ye ne de muso don i tulo bɛ n ka kuma la i muso dun a bɛ so kɔnɔ non n bɛ fɛ ka kuma a fɛ ok Kadi papa ne bɛna taa dugu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ n tɛna na i sɔrɔ yan ni ma n'i sɔrɔ yan i ka pase filɛ n'i nana i bɛ se ka taa Kadi tɛ yan Naam papa mago b'i la Burankɛ an sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma somɔgɔw tɔɔrɔ s'u la baasi foyi tɛ baasi foyi tɛ alhamdulilayi ma e yɛrɛ nana hali ne t'a kalama sɔgɔmada la an ka kari fɔlɔ minnu bɔra n zɔlila ka bɔ olu la san t'a sɔrɔ ne ye kafe wuli ka d'e ma komi n'a tɔ n ye dumuni san sira la n y'o dun quoi o ɲana i baraji b'a nɔ k'e mago bɛ ne la awɔ n buramuso naam n bɛ fɛ k'i ɲininka o ne ko furu yɛrɛ mun ye mun ye n burankɛ aw bɛ kumabaw de fɔ wa aw b'a kɔrɔ dɔn n t'a dɔn i bɛ fɛ ka min fɔ dɛ n buramuso naam mɔgɔninfin ni furula furu yɛrɛ kun fana ye o ye den de ye o ye tiɲɛ ye n burankɛ mais ne bɛ waati min na sisan a ka di ne ye ne kɛ mɔ don min nin salon kɔnɔna bɛɛ na o de ka di ye n buramuso n buramuso naam n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna maa bɛ wuli ka taa mɔriw fɛ yen ka taa somɔgɔw fɛ yen i ka denko k'olu ɲɛɲini ani ka taa maa ɲɛɲini o ma f'i ɲɛna furu mana kɛ san 1 san 2 fo ka taa se san 4 kɔnɔna na i b'a dɔn furu yɛrɛ ti ye fɛn dɔ de ye o ye den ye mais ni den t'a bolo i b'a dɔn furu ti bɛ ban ni ɲɔgɔn cɛ tɔ bɛ kɛ dɔrɔn an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o tima yɔrɔ ye mun ye o ye ni den b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'importe quoi sisan hakilina di de kun don ne bɛ taga quoi anw bɛnna mun kan n t'o baara ban quoi Karim i ka filɛ ta ka bɔ yan
Yo, petit, ne t'a pas akila bala. N'o kɛra dɔrɔn furu yɛrɛ tɔ bɛ sinsin ka taa fɛ. N burankɛ n'i ka kumaw bɛɛ lajɛlen faamu i kɛra ne ma burankɛ ɲuman ye ne tɛ fɛ ka k'i ma buramuso jugu fana ye ka da kan depuis ne furu la i ka tɔɔrɔya ma deli ka se ne ma i ka dɔgɔya ma deli ka se ne ma ne b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la n'Ala ka jɛ ye i b'i mɔdenw ye n'i ko ten n buramuso o bɛ diya n ye mais ne yɛrɛ denkɛ filɛ cogo min na a mago fana bɛ denmisɛnnin dɔw fana ka to ka tirifa a yɛrɛ sen kan o ye tiɲɛ o de ka di ne yɛrɛ denkɛ ye sisan mais n'i yɛrɛ ko ten n fana bɛ dugawu k'i ye Ala ka den nɔgɔya i ye den minnu bɛ yen minnu b'i nafa n'o tɛ furu kɔni kuma kɔni o ye denko de ye quoi n'Ala sera k'o sabata a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ yen o bɛ ɲɛnabɔ quoi. n y'a faamu n y'a faamu burankɛ voilà n tɛ tilela ko ɲɛnabɔ joona i k'o dun sanni waati cɛ n buramuso tilela ko in ka ɲi n burankɛ n yɛrɛ bɛ fɛ ka taa joona an ka dugu kari kana taa kɛ n don ayi n burankɛ e fana ni sa ke voyage sɛgɛn ka bon ma sa i lafiya dɔɔni n ka tilela ko teliya n buramuso n'i ko ten awɔ ni n sigi k'o kɔnɔ i b'i bolo teliya dɔɔni awɔ n bɛ n teliya dɔɔni sɔnni sali fana cɛ awɔ n'o y'a sɔrɔ an mɔna na se ka kari sɔrɔ ka taa joona o ye tiɲɛ ye ni sali fana sera dɔrɔn n'an ka dugu mɔbili mana taa sɔrɔ man di quoi n'Ala sɔnna n bɛ n bolola teliya fɛ sisan ka duguni d'u ma ne bɛ na fɔlɔ n buramuso n jɛ Alvin e kun ko k'i mago bɛ ne la dɛ awɔ a ka di kɔni a ma juguya a ma jugu awɔ an ka jɔ yan fan an k'an jɔ yan wa awɔ yan kɔni kare jama man ca awɔ wala n y'i lamɛn sa kɛ awɔ awɔ ayiwa karamɔgɔ a ma juguya i n'a fɔ a juguyara bari sabu ne n fa de wele ka bɔ village la ko n bɛna kuma de fɔ a ye o kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye n ko n b'a fɛ ka muso de ta muso filanan awɔ i kun y'a fɔ n ye k'a ka di i ye ka walɛti tɛ de awɔ i muso terimuso awɔ k'i b'a fɛ k'o ladon awɔ i tun y'a fɔ n ye donc ne y'o de kuma fɔ n fakɛ bere ne fakɛ ma sɔn ne ala cɛ sanfɛ ni muso in ka di ne ye cogo min na Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn ni ne m'a furu ne bilahi n bɛ sa Allahu akbar a banna nin y'a bannen pewu Alvin ayi kana kɛ dɛ cɛbakɔrɔ tɛ kasi muso bolo koyi a bɛn n'Ala cɛ karamɔgɔ ni ne ma muso in furu ne bɛ sa ne ye kuma fɔ papa ye dɔrɔn papa b'a fɔ ko a kɛ ko ne ka n ta kɛ wari ɲini ko ne ka wari ɲini ko ne k'o to yen cɛbakɔrɔ nege ka bon ni muso ta ye ne kɛlen muso fila bilahi ni ne ma furu ne sa Alvin a bɔlen ma minɛ Alvin kana kɛ dɛ kana kasi yan dɛ ni cɛ kasi la dɔrɔn i fɛrɛ banna pewu e delila ka cɛ ka kasi muso bolo wa karamɔgɔ tɛ walahi ni ne ma wale furu me sa a bɛɛ n'Ala cɛ sa foyi tɛ k'i la sa jɔn y'a f'e ye k'e tɛna furu sa Ala kama sa Alvin sa i hakili sigi dɔɔni i yɛrɛ kɛ cɛ ye sa depuis Ala ye cɛ da a ma deli ka kasi musoko la fɔlɔ cɛbakɔrɔ bɛ kasi a kɔnɔ a t'a yira a kɛnɛ kan ne hakili la ne fa bɛna ne soutenir o ko kan mais non Alvin ne yɛrɛ y'a ye sisan ayi Alvin ni ma kasi in dabila n bɛ don i la ne tɛ molibala la dɛ i y'a faamu wa ayi cɛbakɔrɔ ka molibala man di ayi cɛbakɔrɔ kɔni ni ye cɛ ye k'e cɛ ye dɔrɔn tubabu ɲuman a assumer il faut te assumer n'i y'a ye ne ye wele ne bɛ fɛ ka don ne jigi kɔrɔ Ala ni kira kama depuis e ye wari di ne ma ne m'a f'e ye ne bɛ jigi kɔrɔ su ani tile wa nin bɛ ɲɛ sa diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ka di a daminɛ bɛ gɛlɛya dɔɔni f'e k'o de faamu e y'a faamu wa an bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na hali furuko furu foyi tɛ yen k'a daminɛ ma gɛlɛya a bɛ gɛlɛya de maintenant surtout olu ye village kɔnɔ mɔgɔw ye n'i ko k'i bɛna muso furu u bɛ taa ɲɛɲini fɔlɔ de
a t'i n'a fɔ k'a man d'u ye o fa bɛ sa den ka ko de la e man ka girin ka n'i kɛ kasi kan ka to k'i jɔ ne ma furu i bɛ sa ne ma furu i ti sa foyi ti k'i la i b'a furu. Et allô? Allô, David, ça va? Ça va? Ah, alhamdulillah. Il m'a dit ça? Wallahi, il y a une fille déjà. Eh Allah, wallahi, il y a une fille qui est bolomso. Il y a donc oui, mais pas dans ta boulot. Ha? C'est vrai, il y a des poteaux de les parler tanto. Ni para d'amener. Eh, est-ce que fait la barre là? Eh, bon la télé. Ah, ne bolomso, me doit de qui courage bila koi. Yarore. Et pourtant, il est singé badin que il m'a dit que tu reposer chocochila itra barre là. Yeah, tu as barre que oui. Ai ora tu planeta mano one. Non, vraiment, il est chien. Ah, ok. Son abedi? Era tu ma obila ni na te ki ma basi. Non, pas du foot. Eh bien, comment faut qu'on obéisse à des noms? Il a du wono ko ni do alsaw. Ah, hanklo bila. Mom tinyana ngani nga puji. Ya tu ga du wono ko la ko sebe. Modo la litara barero la ga sigin tuna su kana su jati mine ka la te ka se se. Kana na to ga ikono kuma ko benare kuma do ti fo yere be kuma do tan ti ay ul tu kono. Wal ma kuma do le be boki bita barero la ibi la ka sigin kwa an ni mata ibi kla tunga signa ni ga tugun na jati mine. Ilu kam ya lit sama soro yere. D'accord. Jati mine kere ya tugun na kuina yere bina kodo yi ka soro mo ma ci. Ah, bastala. Awo mbo yoro ko ga jela imare o joro bayere de bina. Ah, no, alhamdulillah. No kondo. Nkana joro. Iwaro ni iko ko tugo mina ne ba ketin sa. Iya fo tugo mina sisa. Mina ngele ya chuku bela jelela. Voilà. Ki galla ini bo asira fe. Ngane rabna daguna damado fe eyo. Awo. Alisa ibi do fara ga chesiri kan. Awo nyame. Ibi yera koloshi. Duguba ko manogo. Kana ta nyebo foi fe mi siti. Awo nyame. Muso ye fɛn suturalen de ni ɲɛbɔra fɛn mi siti a b'i do da fɛ i man ka tɛ ka don da minnu fɛ. Effectivement. Voilà ni fɛn tanya ye mina fɔ n ye. Awo. I y'a faamuya? Nyame. Yarabi ala ka baaraw yiriwa. Amina yarabi. Ala ka si ni kɛnɛ ni labanko ɲuman di an ni ma. Amina yarabi. An bɛ dugawu de kɛ ala ka furucɛ ɲɛnama nɔgɔya i ye. Amina yarabi. Wala hali ni cɛ ko k'a bɛ furu don min na. Fɛn min ne bɛ sɔn k'a f'a ɲɛna n ko n'a ma ɲɛ yɛrɛ k'a b'i furu hali n'a bɛ se ka yɛlɛma du kɔnɔ yan an bɛɛ ka to ɲɔgɔn kan. Wala ne b'a dɔn ne ka bɔ i kɛrɛfɛ a man di n ye dɛ. A man di n ye dɛ. Mais baara n'a taabolo la a bɛ faamuya o. Ah baasi tɛ sisan i bɛ se ka. Dɔgɔkun ni ala sɔnna. Awɔ baasi tɛ i bɛ se ka t'i da k'i lafiya. Walayi n sɛgɛnniba de don an bɛ wuli depuis lɛji nɛ a ma nɔgɔn dɛ. Walayi a ma nɔgɔn. Dugawu kɛ a bɛ nɔgɔya ni ala sɔnna. D'accord n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ. Awɔ i ka foli de kun don. Non a diyara n ye kojugu walayi. Awɔ jaabi an bɛ kɛ wagati wɛrɛ. Ok je t'aime trop. Awɔ bonne journée. Merci. Bam. Ah, balimamuso ɲuman sɔrɔ ye damu ye sa. Ayiwa ala ka bɛɛ sɔn balimamuso ɲuman na. Ne de k'i ma ne karamɔgɔ wɛnzɛn de k'i ma i b'a furu kana perese diɲɛnatigɛ la ko bɛɛ bɛ taa ni dɔɔni de surtout furuko ni furuko fɔla fɛn o fɛn na o tɛ girin bilen o bɛ taa ni hakilisigi de kɔnɔna ye. Ne hakili la ne ye kuma fɔ ale ne bolo ale fana bɛna ne soutenir. a bɛ ne soutenir sa ala kasi dabila sa muso kama cɛ tɛ kasi sa ala kama sa a k'i fa n'i ba kama kana kasi sa kana n dusu bɔ sa e de la ka cɛbakɔrɔ kasi ta ye muso ko la cogo di. Karamɔgɔ. N'a f'i ye a daminɛ bɛɛ ka kunna furu yɛrɛ la normalement n'i ko i bɛna muso furu n'i ba ma ban a daminɛ i fa bɛ ban n'i fa ma ban a daminɛ i balima dɔ bɛ ban n'o ma n'olu si ma ban a daminɛ e yɛrɛ bɛ ban parce que a man di ye o ye ko bɛɛ furu o ye furu yɛrɛ sariya ye furu bɛɛ daminɛ ka kunna a ka gɛlɛ i y'a faamu wa e fa bɛna tila k'i wele k'a fɔ k'i k'a ta. Karamɔgɔ ye ko ten. ne de y'a f'i ye to t'a la saraka t'a la i kɔni b'a furu. Sinon n'a fɔra ko ne muso fɔlɔ n ko olu de y'a ɲini ka di ne ma olu de ne muso fɔlɔ mais n'a fɔra ko filanan ko
Ere de kan ŋɔɲini yɛrɛ sa. Ne yɛrɛ de ka ŋɔɲini yɛrɛ kɛ. N'i b'a dɔn i kasi ɲɛda cɛ ka jugu billahi i tɛ kasi. Ni e b'a dɔn k'a fɔ ko e kasi ɲɛda cɛman ye ni Ala n'a kira cɛ i tɛ kasi. Ni ma kasi n bɛ sa a bɛɛ la Ala. I ɲɛda b'i ko 11h30 ni Ala n'a kira cɛ n'i b'a dɔn k'i ɲɛda cɛ ka jugu tan billahi i tɛ kasi. Cɛbakɔrɔ tɛ kasi tan a man ɲi. Cɛbakɔrɔ yɛrɛ bɛ kasi don 3 de. I bange don ani i masaw ka saya don. I y'a faamu wa? A 3nan o y'i furumuso ka saya don ye. N'o bɔra la cɛ tɛ kasi bilen cɛ man ka kasi. Ninnu dabila sa i hakili sigi i y'a faamu wa? Taa i ka ci la ne de y'a f'i ye. Taa i ka ci la ni muso in i b'a furu wagati tɛ a e b'a furu fo k'a furubaden fara ne de y'a fɔ. Papaga tɛ bɔ a la. Foyi. N y'a faamuya karamɔgɔ. Foyi. I y'a faamu wa? Kasi dabila. N bɛ taa fɔlɔ. Awɔ. Karamɔgɔ n ti jɔ ne ka n fa ka numéro d'i ma dɔrɔn i ka kuma n'a ye karamɔgɔ. I fa ka numéro to yen sa Alifini sa i b'a furu sa Ala kama. N'a gɛlɛyala ni m'i fa wele ne kɔni b'a dɔn nin wagati la i b'a furu. A ma se yɛrɛ ne ka kuma e fa fɛ. Ayi i b'a furu. Furu bɛ daminɛ bɛ tan sa. A daminɛ e muso fɔlɔ ka ko daminɛ e m'a fɔ ko le o den ma. E kun m'a fɔ k'e t'a la. Ne kun fɛla ko tɛ vraiment. E fɛla ko kun tɛ sisan a t'e ka so kɔnɔ fo su o su i b'i ɲamusa n'a ye wa? A bɛ ten de. Nin fana laban ye o de ye. I y'a faamu wa? Ni laban o ye. Ne bɛ siran yen. Awɔ baasi tɛ. I hakilina tigɛ han. Awa i hakilina tigɛ. Cɛ ma ɲi cɛ ɲɔgɔn bolo. Non, a sera kɔnɔ. Non, a b'a la. Alvin ta yɛrɛ bolo bilen. Ciao. Ala ka wula hɛrɛ. Fifi, kana don nɛn kɔnɔ. Karim mun de kɛra tuguni? E yɛrɛ bɔra min? An k'an sigi yan. Bébé. Wallet. Ça va? Ça va. A bɛ cogo di? An ba. E tun ye ne wele. Awɔ. Ka di. A ka di. N nana fɔ n ye. A? N ko n nana i k'a fɔ n ye. A ka ɲi n'i ye dɔrɔn c'est bon. A ka ɲi. Ka n wele ka na ko n nana ko i ye n ye c'est bon. An ɲɛfɔ n ye sa bébé. N ko ne b'i la fɔ n ye. K'a ɲɛfɔ. I b'a dɔn ne Wallet ne ye sura bɛɛ kɛ ne bɛ ka sigi o dɔrɔn la. C'est-à-dire i ka kow de tun bɛ ka na hakilinaw la dɔrɔn. N ko ne yɛrɛ bolo n ko dugu tɛna jɛ. Dugu min na jɛ. Wallahi o de kosɔn n wulila dɔrɔn n'i wele n ko il faut que an ka ɲɔgɔn ye. Maintenant ne kelen k'i yan. Non c'est bon. N'a bɛɛ de banna. Ma vie que nous fait ça. E b'a dɔn k'i y'o ka di ne ye. Mais Wallet il faut que an ka ko dɔ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A mɛnna i tun bɛ ka fɛn in fɔ n ye. Donc il est temps maintenant an ka ko ta en série. Ko jumɛn? Ko jumɛn? Ne hakili t'u la dɛ. Wallet a mɛnna e tun tɛ ka furuko kumaw de fɔ ne ye. Voilà donc i b'a dɔn i ye kuma nin dɔ fɔ c'est vraiment sérieux parce que n'a fɔra ko ne ɲɔgɔnna cɛkɔrɔbatɔ ne de bɛ cucu la karikɔnɔla la ko muso nɔfɛ donc ni ne y'e ladon o y'a bannen de. Voilà donc ne y'o miirinaw de ta dɔrɔn il faudrait que an ka ko in ta o sérieux. Alvin ne ma da e ni ne ka furu. Wallet ne ma da la. Wallet i tɛ kuma da mun na e ma da la tuguni e ma kuma sugu. Sabula ka d'a kan ne k'i ma n ko ni ne furula n ko ne ni n terimuso bɛ kɛ ɲɔgɔn kan e ko awɔ k'e de b'a décider dɛ k'i fi kɛrɛfɛ dɛ c'est moi l'homme de. Wallet o de ka di yan. Fifi sérieux la tiɲɛ yɛrɛ la honnêtement silamɛya la tiɲɛ fɔ n ɲɛna e kun taara min. Karim i ye n wele mun n'o fɔ n ɲɛna ne t'a wɔɔrɔ t'i ɲɛsira la. I bɛ ka ɲinɛ n kɔ ko ne de bɛ k'i ɲininka k'i kun taara min. E bɛ bɔ ka taa yala mɔgɔ si t'e ta yɔrɔ dɔn hali i cɛ t'i ta yɔrɔ dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di n'i kan jaabi. Ne t'a wɔɔrɔ kɔni t'e ɲɛsira la. On dirait k'e bɛ ka ɲinɛ ne kɔ de. E de bɛ bɔ ka t'i kun fɛ bila la
Il n'a pas tigité là. Mais jateke. Ni sera 3 ma casserole et mi taro fait na donner mon 0 1 2. Ne muta ba fam na de. Ne ko daga muso be ko ma fale ne kunu. Kun ka ko di mu la ne tara la de ko sala. Mais docteur mo ko ka ko ma sifo ne muta dai. Est-ce qu'il faut ça c'est compliqué. Est-ce que dire ça c'est un crime? Et là il faut problème maintenant. Hein? Il faut trop. Moi be joro ni ga ko yi me mais c'est parce qu'on s'inquiète pour toi. Karim ne wole kun fone na. Ne wole kun fone na ni bla. Mais comme je dois na ma fara bena. Ne me faire fleur ni ma ni taradima pour que tu me pardonnes. Karim ne kan ga fleur la ko. Ne me fe ga ko be da bla. I ga tumi ni vie ne ga tumi ni ga vie ko be da bla tu. O de Karim ne ça. D'accord. Donc elle me fait un beda bla. Ne fe nga be da bla. I ga nyina ne ko peu. OK. Donc il me fait une proposition de venir pour ni son nom. Et proposition de ça. Am yor na sa war ko le bena. Oh. 10 millions d'euros. Bon, au war flani et chete deso là. Mais c'est mon ami. Ni ne ko kale ko war diano. Abna dia juru de là. Donc faut ne ga asara don ko fait. Mais maintenant, il ne be bala sisa. Na bena nika, na ye nika ne be ki to ibi ka foyer que tranquillement personne ne va te déranger. O mieux ça, ne be etuna la. Tu as tout là wa Karim. Ne te tourne là de. Ne tchelo ni mako wa daga na fone ne tam na la gatima. Ne te tourne là de. E ma foko ne ke ki to ya. No ya ne ga ne to yin. Elle be etuna la, ameta fou ite soro. Tu n'as rien à perdre, tu n'as rien à craindre. Est-ce que tu la femme? Ne te tourne la là. me baye, la me metani me se ki bla appartement nyama do ko. Am se ki bla yoro do la. Yoro sécurisé le. Am ba wele do ki etuna, kidnapper license. Est-ce qu'il est la femme kidnapper license? Donc, abene ka wardia. C'est man kele peut-être c'est man fla. Na ne ga dje dro. Ni la bla bena. Elle va reconnaître ce ka ko juki la. Ne te so OK. Ne te so OK. Ni mako be war la fone ni ba mnen chela gatima. Mais ko ale la tuna. Kana la tuna wa Karim. Ne te se la tuna chela de hayya. OK, problème ta là. Ne mun damere. Mbe mina me ko ke minga temen ni minga jugun ni bay. Elle te ka fo ko ne ke to ya. On verra. Ni proposition mi ke wi réfléchir là. Dia proposition ga proposition de ga nto parce que te kan ke. Ah, il donc il miri de. Comme ne na ma fara bena. Ne boya folo. Mais il faut bien réfléchir. Ko fe jabi wara ni ma. Akadi ni termuso de ka bla ɲɔgɔn kan n'o ka di a kɛ n'a fɔ o kɛlen don ça je te promets. Ah ouais. OK. O tɛ foyi ye wala pour toi moi je ferai tout. Oh. Ça me dingue à passer le coup. I b'a bɔ n ka compte la m'a confirmer OK. OK. Mais fɛn dɔ f'i ye ka gɛlɛya mi furu dɛ. Wallet mi furu wallahi. I y'a faamuya. Donc n bɛ ci urgent dɔ la donc n bɛ t'o la yan fɛ ka na. Ne yɛrɛ kun bɛna fɛ yo. Ay a ka ɲi. Ay mais wallet to i mun. Mais comme il m'a fɔ ko i ŋa dunu labɛn an ta baro. Effectivement. I kunkolo ka ɲi koyi. C'est-à-dire n ko nin de diya ne ye. Wallahi mi furu. Mi furu. Donc pour que an ka ko bila en série, pour que an ka ko bɛɛ bila en place, donc i bɛ don dɔ fɔ n ye n bɛ taa i nɔfɛ. I y'a faamuya. Ne tila k'i wele. Voilà. A i bɛ n wele. Mi wele problème foyi t'a la. Ne ko mi o de bɛ kɛ. Mais mi furu dɛ wallet. Kan mɛn. Mega sogo de wa e realite de do karamɔgɔ bɛ se a ka baara la Alvin ne y'a f'i ye sa e ni muso min bɛ ɲɔgɔn na i t'a dɔn